École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate Jango Nyese bien turkola adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyeyini ka don na kari me ga sababu ga sika dangari ke adamade ke nyina mayala ko kele ke bo mo fare ko la wa wera tinye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée. On veut pas quoi ya kalabankura. Femme santé para nyuma yesa nimbela dere beke École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité doctorat siraka. Mimi se galo ka fo o ga dimso nga futina yelenye o pela dele be kala ni lakol so daga bana nuna. O ga Bolofara de flani. Cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée la. Aywa, la qualité ani la qualité zomo, aya sefa jona akal la qualité inzagere. Yoni jemaka chaya. Utogole de plan on ver kalabangura ya hôtel wasulu coffre de choice. Wali kele negatiru bamba 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan yesi. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup ça. Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke okeni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima opi bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum wara tade o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi ireta sita sita kan numero flani warici wari sera
Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An filɛbagaw ani an lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma su ye alamisa min ye tubabukalo octobre ale tile 3 ye bi ye san 2024 an bɛ an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Bakari Sangare Glace an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Laurent Jakite ale tun bɛ baara kɛ Radio Mali la a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Ablaye Jabate ale ye polisi ye Bajalan Sanogo k'ale fana fo min ye Segu Kalifa Segu Traoré Mamadou Sumunu k'ale fo Mamadou Nama Keita min ye Baba Tunkara ye ka se Maraka Samake ma an yɛrɛ ka imam n'o ye an ka Zavia Alimami Bajaji Ayidara k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn sabanan ko ni Binem Dolo ka bɔ Kanadakaw fɛ yen min ye tonton Rahul Traoré k'ale fana fo para Jikɔrɔni Faustin Sila a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen k'u fo min ye Ali Badara Kone huissier de justice do Musaba Adigo Sagi k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Jawus création kɔ Modibo Gino ale ye boucher ye k'an b'a fo Musa Kan PAGisiw tɔgɔ la ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma min ye n yɛrɛ balimakɛ Sadio Kulubali ka bɔ Timini an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ Aji Bari fo yan min ye Nun Dunbiya ye a n'a ka denbaya Montréalkaw fɛ yen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Tunkara ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Yusuf Tunkara Azmirte Keita k'ale fana fo Yaya Fofana n'a ka denbaya minnu bɛ Bamako yan ani Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Torokɔrɔbugukaw fɛ yen k'an b'u fo Julio Kati Madu Danbele Segu Maru k'an ka foli bɛ se a ma min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bole Seru Sangare ni ale ye dugutigi ye chef de village ka coordinateur do Bamako yan k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn commune 6 kɔnɔna na an b'a fo ka Bakari Kulubali fo o y'an ka cɛkɔrɔba ye Koro barrage k'an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma bi su in na babu anw ni école karamɔgɔw ka syndicat min tɔgɔ ye ko SNEC o ɲɛmaa de tun kan ka na an ka kɛnɛ kan su in na nka ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ n'o ye Musafa Jite ye k'a fari man di a la an bɛ dugawu don kɛ sa ko Ala ka bana fiɲɛ bɔ Ala k'a segin a yɛrɛ ma Falaye e ni keba aw bi yan ne yɛrɛ bi yan mugu dun tɛ bara fɔ sa o bolo bɛ n'a da yɔrɔ dɔrɔn de don bi kabi dugu jɛra ko damadɔw kɛra minɛ n'an ye dɔgɔkun yɛrɛ ta k'a lajɛ fɔlɔ an ka ministres u bɛ sɔn mission ma kɛnɛma nka baara so kɔnɔ yan u ka nkalon ma dɛ avion kɔnɔ don jalo n'u la sisan dɛ a so kan k'a daminɛ a nɔkɔrɔ la o mɔgɔ tɛ bɔ tuguni a kan k'o de kɛ o bi de ministre bɛ école ko kunna ale taara école lajɛ yɔrɔ nin kɔni yanni i ka jɛgɛjalan kɛ ka su fifa i b'a kɛ naji de ye ka d'a ma aw ko ma tubabukan na ko le médecin après la mort anw t'a to ye dɛ jɛgɛjalan yanni k'a kɛ ka su fufa a ɲɛnama i b'a kɛ naji ye ka d'a ma de hali n'a ma a kɛnɛya kɔnɔ a n'o timiya kɔni bɛ taa lahara dɔgɔkun in kɔnɔ Nations Unies ko kuma in cayara anw dun taara an fɛla de fɔ bon
bi diɲɛ yɛrɛ la yɛrɛ ni Mali ko n ko ka ban dɔrɔn baara wulila a bɛ komi Haidara ye wajuli kɛ Bamakɔ yan n'a bɛna wajuli kɛ a kuma ka ca n'a ye wajuli kɛ a kuma ka ca n'a tilara wajuli la a kuma ka ca n'anw fana bɛ taa Nations Unies na a kuma ka ca n'an kumana a kuma ka ca n'an ma fɛn fɔ a kuma ka ca an dun tɛna to kumabali ye Afrique du Sud jamanakuntigi kɔrɔ Thabo Mbeki fala ye a ye video dɔ k'aw y'a k'a ɲini k'a lajɛ Thabo Mbeki ko Côte d'Ivoire gɛlɛya tun bɛ tuma min k'olu bilara k'olu ka fɔ ka bɛn kɛ Côte d'Ivoire mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko mais olu ye mun la kɔlɔsi u taara sɔrɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ sɔrɔsiw tɛ se ka bɔ ka min kɛ Faransi sɔrɔsiw de tun bɛ se ka bɔ k'o kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na ko kɛnɛw bɛ kɛnɛ na Côte d'Ivoire sɔrɔsiw yɛrɛ tun tɛ se ka fɛn minnu kɛ yen Faransi sɔrɔsiw de tun b'o kɛ a ko anw fanfɛ jamanaw fɛ ko jamana 12 ɲɔgɔn na olu ye u tɛgɛnɔ don Faransi bolo sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min bɛ Faransi yamaruya a ka ko bɛ kɛ u ka jamanaw kɔnɔna na ko Mali ko o de banna o sɛbɛn in ma bi la ko tɛ ko donc ko bi ko mɔgɔw bɛ ka sɔrɔsi denmisɛnnin minnu ye fanga la k'a kana k'u ɲɛna k'u nana dɔrɔn ko coup d'état ko ka bɔ yen ko non k'u bɛ fɛ fɔlɔ u ka k'u yɛrɛ ye de u k'u yɛrɛ tɔgɔla wari sɔrɔ u k'u ka yiriwali kɛ u ka jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ fɛn mun na ko k'o sira d'u ma ko n'o tɛ ko nin ni coup d'état tɔ tɛ kelen ye ko nka ko komi anw fanfɛ jamanaw fɛ yan anw ka yeli ye Faransi nɔfɛ yeli de an tɛ foyi wɛrɛ dɔn n'o tɛ n'o tɛ ko diɲɛ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ sigilen ɲɛ bɛ an na a ye video in ɲini aw k'a lajɛ fala ye Thabo Mbeki Mandela ninnu olu de ye apartheid kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a fana kɛra jamanakuntigi ye Afrique du Sud a ko Faransi ka jɔnya juru ko o de kanu ka an ka jamanaw sigi u sen tabara kɔnɔ u tɛ se ka yiriwali kɛ cogo si la sabula wari min an b'a dun yan an bɛ taa tɔnɔ sara Faransi de fɛ yen fɔlɔ ka sɔrɔ ka diɲɛ wariw sɔrɔ o jɔnya wari de b'an bolo yɔrɔ Thabo Mbeki kɔni ti maa nin ye Nations Unies na anw kumana Algérie fana kumana nka Maroc ye Algérie jaabi k'a yira Algérie la k'a fɔ ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ cɛncɛn fo ka jamana kɔnɔ ko Algérie don Maroc lasigiden min bɛ yen a ko an ka ministre n t'a dɔn ni tanpi don ni je le répète don sisan parce que a ko k'a ye min fɔ Nations Unies na k'a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ko wa ko mɔgɔ ka baara kɛ n'a ye dɛ ko conseil de sécurité ka baara kɛ ni Mali ministre ka kuma ye k'a ye lɛgɛsɛ de fɔ ko sabula ko bi ko n'i ye ko ta ko k'u jate minɛ k'i yɛrɛ b'a ye k'a dɔn k'a faamuya cɔyi k'a fɔ ko degun o degun bɛ yen bi ko Algérie yɛrɛ de ye terroriste ye ale de ko ten ko y'a mɛn ko terroriste dɛ ko Algérie yɛrɛ de don parce que ko a bolo de bɛ mɔgɔw kunminɛw na ka yaala fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa yɔrɔ ni nin ko in bɛɛ la halisa anw yɛrɛ ye degun min sɔrɔ yan septembre kalo min sara o tile 17 an bɛ k'o kɔlɔlɔw olu baaraw kɛ maa minnu joginna CNT mɔgɔw taara u lajɛ min ye général de brigade Menkɔrɔ Kane ale min bɛ Wolomasiri Tabaw ka commission kunna CNT la a n'a ka tɔndenw u nana chef d'escadron Bala Kone ka tɔgɔ dalen don Falajɛ gendarme ka yɔrɔ min na u taara mɔgɔw lajɛ yen baara minnu bɛ ka se ka kɛ ka t'u ɲɛda olu kan commune 3 maire ale ko sa ko kan kɛrɛfɛlaw la ko feerelikɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ko tɛnɛndon kan ka sɔrɔ k'u wulila ko n'o tɛ k'a ye yamaruya don ko k'a ci ka bɔ yen kan kɔnɔnaw t'a sɔrɔ su yɛrɛ tun y'o baara kɛ ka ban ale ma dan o ma dɛ ale ko yɛrɛ ko u tun bɛna na autorisation ni mɔgɔ ma i ka kiosque sigi a yɔrɔ la k'o bɛɛ annulera ka ban o si tɛ di olu tigiw ma tuguni donc feerelikɛla misɛnman fara belebele ka fɛn fɛn bɛ kan kɛrɛfɛlaw la ko yanni ntɛnɛn cɛ k'u ka wuli ko jɛ tɛ kɛ n'a ye tuguni mɔgɔ si ka feereli kɛ kan masurunnaw la kuma tɛ kan kɔnɔna kɔni ma o hukumu kelen de kɔnɔna na fana cité administrative la sécurité ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye colonel Mao ye ale fana ye kiosque 10 datugu cité kɔnɔna na feerelikɛla minnu bɛ yen k'olu interdit sisan ka baara taabolo yɛlɛma lakana ko olu fana bɛ se ka lajɛ cogo min na fala ye
je le répète, nous tara Nations Unies de la de Shogel du fana nana suro de awo anana suro de atara fe mafanye nga nana kumbera de aka directeur de cabinet no edigo yi otara kumbe adu amblamla na anye mime ko afaraka ka taka ka afarikolo laje akuntaro de la asegira kana suro aka directeur de cabinet no edigo yi otara kumbe ayere nya wala versi de wala ni ama ama de même somare na ay mo bismillah de ay baradam ne awo ay audience flaube saba nyona kebi ay baradam ne kaba primature kornana ni audience ay olu dam ne bon zey ama chega taw atara senga segira senga parce que tala jere afari famunu ni famunu bon to abunu nga dogodroso nga repti daga sunogo Fendoni Premier ministre Premier ministre afana barado de falay 600 anga nkolosi parce que ame bara minanga jamana kono ani kodo tibe fere fefe flega tige ko ala kan kisi terrorisme ma an yɛrɛ kan ka an jɔyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ senna nin waati na min ni sigi tɛ bɛn nin waati laban in na bi fitirimagɛn waati maaw y'an wele ka bɔ bawulen fanfɛla la kitayan fanfɛla ani kulukoro fan dɔw k'u ye jɛkulu marafatigi dɔw ye u bɛ moto caman kan dɔw fana ko kasaroyan fanfɛ k'u y'u ye madina ani kutuba olu bɛɛ ye sebekɔrɔ fanfɛlaw ye i b'a dɔn k'a fɔ ni munumunu salo ninnu tɛ kɛ ko lankolon ye ninnu ka wulikajɔw caman bɛ kɛ juma su de fɛ ani juma sɔgɔmadaw fɛ donc n'i y'u ye ni munumunu salo la tan an ka wolomasiri tabaw fana kan k'o hakili t'u yɛrɛ la fala ye ko caman bɛ sɔrɔ a su ka ko kan kɔnɔnaw la sisan dɛ a yɛrɛ dɔw tɛ se ka lakali surasi dama min minɛnen no ka bila kaso la n'o ye janfan ta ka ɲɛsin an ka armée ma n'u taara u bolo minɛna saki kɔnɔ a tɛ se ka a jate tɛ se ka fɔ mɔgɔ ɲɛna yɛrɛ minnu ye kojugu damantan dɔrɔn de kɛ ka ta ka ɲɛsin armée yɛrɛ ma ka position di avion wuli wagatiw di ka fɛn caman kɛ et pourtant an ka militaires don o de la bi mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ dugu caman kungo kan mais fɛn mun b'a dugumana na armée de b'a kalama mais nin bɛɛ la armée bɛ baara kɛ an ka dugu caman de bɛ bi wulikajɔ ka gɛlɛ parce que hali ni armée ka mobili wulila avion wulila a nɔgɔnni fɛ mɔgɔw bɛ minnu bɛ kibaruyaw di dugu dɔw yɛrɛ bɛ bi n'i b'olu yɛrɛ kɔnɔna na yɛrɛ i yɛrɛ bɛ siri i yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ mais a bɛɛ bɛ kule armée k'a sɔrɔ a bɛɛ tɛ armée dɛmɛ a ka baara la timisakaw fɛ yen janfan donna an ka sɔrɔsiw ma kɔsa in na dɔrɔn baɲangara sira la janfan donna sɔrɔsiw ma nin bɛɛ la bɛɛ ko ko lakana donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi dɛ an ma tila dɛ an ma tila koyi maaw b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan fana dɛ ko ministre Sanu ale ni ministre Musa Alassane Musa Galawu k'olu fala ye olu ko ka kɛ ni ko cogoya ye ani u ye kibaruya minnu sɔrɔ ko an ka sikɔlɔ an ka tiga an ka sunbala an ka bɛnɛ k'olu bɔli dulonna fɔlɔ donc maa o maa ne bɛ fɛ ka na an ka sikɔlɔ ta yan i bɛ fɛ ka na an ka tiga ta i bɛ fɛ ka na an ka sunbala ta i bɛ fɛ ka na an ka bɛnɛ ta ko nin y'o jɔlen ye ministre ninnu ko nin minɛn minnu fɛn minnu filɛ nin ye hali n'a bɛ maa bolo su in na a tigi kana bɔ n'a ye k'u b'a ɲini direction générale du commerce et de la concurrence fɛ a ka nin waleya in labato jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ
ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanou, ministre de l'industrie et du commerce Moussa Alassane Diallo, Bamako le 3 octobre 2024 au Tébié. Or, fallait nous définir une décision ni kebab mo mana son mara na décision talité problème yo. Allah bato leader o de problème yi. Conseil des ministres fanana ukoko anga labe ka nga plaque u bina fale. Fala ma fo plaque fale na nyana uka bo ga nyafoli ke. Yani an kokseru an dugube lakalu an ga do akola. Nan donala ubuka plaque nyongana o yere onyuma miye uka communication buluda ministre mfana be dugukolo ko kuna akoko titre foncier ko kutunya kuma fo kunungo conseil des ministres la akoka bina damna ni Bamako ani Katie ka kekunye ko ga dobo dugukolo shwena dugukolo ko mangana mawo se ka lafia chokomi afana ka bo aka nyefoli kere sinon ne rebe titre foncier bode na sigira ka me ka srama tabo amanda u bokoy soro de be kala o awu ka soro de kama an fana soro yini no de mamunu ni ma farati ante dugukolo fere kololo do de konna na sisa yorobe mage dugukolo ya mais titre foncier ko ina fala ugo ko dube mama bulu a jole fara jobalika dugukolo kenela ngolo titre provisoire lettre d'attribution sebe bibolo kiye dugukolo sanai ko Bamako ni Kati kanga wuli kan jo ko ga yelema ka ke titre foncier a songo joli avec yoro jume ay wala arrondissement fana wolonvla sigira Bamako ko nana bi mi ye commune 1 commune 2 yelema na ka ke arrondissement ka Kati faraoka o ye Bamako ke arrondissement wolonvla o arrondissement sous-préfet olu sigira am tulu de fewa avec John Fey muni mumekala anga tani mun sebenye ukani benye fo jamana donga bo kumpala ukado bina na minge asongo joliye o de ka gele parce que conseil des ministres communiqué ni ataka laje ministre ko dro o bina na ke Bamako ni Kati ka keni sharia mi sigira senga nyefoli to o ba ale ministre de bolo baraka nga ka chogomi nga an yere fana bina na wuli ka suma parce que anga barai anga hakilina odi anga kunafonu di anga jamana don deme be saka ko fam chogomina sino fala tle flyna ibina na ye titre foncier ko kuma avec yana ko te eki sigi droman tle flyna ni ministre ma boga ko nga kuma abe fewre me minte aba fe ga bara minke onyuma ndo minye uka ko uka bo uka kuma uka nyefoli ke mo ye mo be saka family ke akola chugumina jamana rebe fewna chugumina be saka ke chugumina fala ina mborai to abukalo sale tlebi saba mali tenza waten mena mi vie stratégie de communication de ga sigi sengata en voir la sa hoy angere ngo ni ye fali yala ke kam me sandanga la ngibe fana ni ma ifana be sra fara doni falai anu go ngamta tenza waten ambora kulugoro fe o ambora semeni ngoro fe o antara damine nyanfo ila kana o mu bese mogoma anu ko amegata ambora yoro mfo mu bese mogoma ansera ewo amase ewo ame yanfe o ame fiela o anwoni be gata de anyo do fo mogoyi maintenant anye tawla de aw dogole no antaka fo famu kuno autumbia aya keta do bora ni site mashiga siraye anwoni be gata ni sigi ka mi gata ibe balmina be fenre ko ni do tande kogo joko kogo bokola makanga na so kogo mawa fala kogo taw an mogo be kogo tigere de la ale kogo min jore are achi kala fere ga chare trasi min bey
n'o ye Mali ni Algérie dancɛ Algérie yɛrɛ t'a dɔn u donna yɔrɔ min o t'u ka yɔrɔ ye u b'anw ka territoire de kan mais comme u b'a dɔn k'a fɔ fanga min bɛ nalen a ka bon a tɛ se ka kunbɛn u yɛrɛ y'u kɔtɔrɔma bɔ Ala kama tɛ o comme dɔw sigilen don ko an taara Japaga de fɛ an bɛ ka bɔ ni Narena de ye Kuremale sira de ka surun an n'anw taara bɔ yan aw k'aw sigi dɔrɔn ma de n'a y'a sigi n'a wulila min na don nataw la a bɛ na o ye fala o tensa kelen in kɔnɔna na bi mɔgɔw ye sɛbɛ daminɛ ja ninnu kun torolen don baarakɛlaw ka dugu in kɔnɔna na mɔgɔ kun t'a kalama ja ninnu kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ mɔgɔw la ja dugutigiw yɛrɛ bɛ yen minnu yɛrɛ ta ye dugu yɛrɛ ye u b'a fɛ ka baara kɛ tensa kɔnɔna na fala ye jɛlenya ni tilennenya kan sisan mɔgɔw bɛ ka Mali drapeau de ɲini ne yɛrɛ t'a fɔ an ka mɔgɔw ye u ka dɔ kala ka taa fili u cɛla ye wa u bɛ k'o de ɲini u bɛ ka Mali drapeau de kɔnɔ o pour que o fana k'u ka nisɔndiya yira parce que u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ja hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na i ka lafiya i ka to yen k'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ k'a toro i kan a kɛ tan a don tan a bɔ tan bon yɔrɔ mun lakananen don yen bi fana kosɛbɛ o ye damandaw ye kɛlɛ kun ye nafa ko ye dɛ donc armée a bɛ baara min na tensa kɔnɔna na bi armée a bɛ wulikajɔ min na bi an b'a fɔ ka dɔ fara a kan hali bi ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement a ye kuma min fɔ fala ye an b'an sɛbɛ de la sisan han an b'an sɛbɛ la dɛ an tɛ tulonkɛ la an bɛ sɛbɛ sira yɛrɛ de kan sisan mais an yɛrɛ bɛ min fana ɲini olu fana fɛ u fana ka sɛbɛ dileki d'u kan na maa tɛ se ka kɛ k'e bɛ kumaba fɔ k'i tɛ se ka koba kɛ dɛ maa tɛ se ka kɛ k'e bɛ kumaba fɔ don o don e bɛ nin na i bɛ nin na i bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ i ma kɛ misali ye o ka gɛlɛn dɛ u k'u jija fiɲɛ kana y'u yɛrɛ la dɛ Salifu ka kuma tɛ n dar'i la o ka fisa dɛ nka ni n tigɛr'i la n datɔ i la o bɛ gɛlɛya dɛ bi maliyɛnw dalen don u la Usumani Serif Madani Ayidara ye min f'u ye u ye jamana in ta ni kan min ye u ka t'o kan u ka to Maliko kan u ka to Maliko kan u ka Maliko kɛ u taabolo ye min bɛ bɛn o ka bɛn min tɛ bɛn o ka na kɛ maa kana don maa sini foyi cɛ ko o bɛna na kɛ jamana ma problème ye don nataw la fala ye Bamakɔ yan fana procès bi sen na n ye kiba bila ka taa procès mu couverture la a dɛsɛra dɛ a dɛsɛra papalanpa ne yɛrɛ de bɛ ka taa sisan fala ye procès in bɛɛ ko ma wari ta ne tun bɛna gɛrɛ président na n ko président i ye fili ɲininka ko k'ale ma wari ta procureur ko seere dɔ b'ale bolo o nana ko k'ale ma wari ta Darabo ko k'a ma wari ta Madu Kabara ko k'ale tɛ comptable ye tiɲɛna kuma na o y'a jɛ i b'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ o tuma wari in taara min ne bɛ fɛ k'a fɔ président tribunal ɲɛna a k'o de ɲininkali wari in taara min fili ma papier di ko k'a bɔ trésor directeur ko papier min dira ale ma fɔra ko a tɛ se ka bɔ n'o ye Kamara ko ale tɛ wari ko kalama ale tɛ comptable ye Sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ kumana bi o ko fɛn fɛn dira ko minɛn bɛɛ lajɛlen dafalen don o kuma na wari ninnu y'u yɛrɛ ta de wa ou bien wari ninnu taara cogo di ne bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn ne tun bɛ fɛ ka gɛrɛ kuru président na n ko Sisoko dɛ e k'u ɲininka sisan wari taara min jinɛ a kɛra jinɛ wari maa si m'a dun miliyɔn 10 ni miliyari 15 décaissera o ma ye avion san sɔngɔ fɔlɔ fala ye u ko miliyari 14 a bɔr'o la miliyari 17 miliyari 21 nin ko in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan wari min tunun'a kɔnɔna na avion ni équipement militaire fala ye sefa wari miliyari 69 maa ɲininkara u bɛɛ ko ayi kulu bɛ ko mɔgɔ de ko kulu k'a kɛ ministre yɛrɛ ko a fɔra k'ale k'a kɛ de trésor directeur kɔrɔ ko k'ale k'a kɛ minnu fana bɛ yen olu ko k'olu tɛ wari baarakɛla ye olu tɛ wari ko ɲɛdɔn ko maa kana fɔ k'u ye dunko juguya ni yurugu kɛ procès in filɛ nin ye dɛ mais misali don a bɛ maa waaju se b'i ye don min ka waleya dɔw kɛ ka n'a kɛ dɛ se t'u ye i ka sabali maa t'i seko bɛ kɛ dɛ
n'i y'a ye fala ye mɔgɔw b'i deli yɔrɔ b'i la n'i y'a ye mɔgɔw b'i deli se dɔ de b'i ye don dɔ bɛ kɛ se tɛ k'i ye dɛ maa maa b'a dɔn ko b'a kun kan nin waati in na ne kɔni bɛ min f'u ye u ka sɔn u ka kiiri u sentigilama ye u ka maaw bolo bɛ ca la tuma u ka sɔn u ka kiiri n'i kiirila don min na se t'i ye i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na i nɔfɛ i t'a kelen ye k'i dɛmɛ i tɛ maa ye dɛ n ka cɛkɔrɔba ko ma ten ko tiɲɛ ye ka di bɔ buteli kɔnɔ ye i tɛgɛ nɔ bi bɛn nka ka buteli jɔ i da la di b'i kɔnɔ fara dɛ a t'i kɔnɔ fara n y'a mɛn dɔw yɛrɛ da ye k'ale ye wari di minnu ma k'olu ti yan ko tɛ dɛ k'ale minnu ko k'ale ka fɛn k'olu ti yan dɛ k'ale kelen tɛ se ka nin bɛɛ ne ko n'i taara porosɛ in na i tɛ se ka yɛlɛ dɔrɔn quoi komi an tɛ Lamisa Bangali tɔgɔla salle kɔnɔ n'o tɛ cɛ ko yen tɛ salle de spectacle an ko n ko yen kɔni Lamisa Bangali tɔgɔla salle kɔni salle de spectacle ye dɛ fala ye an ka diɲɛ taacogo lajɛ an ka jamana taacogo lajɛ fosi tɛ ka kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ u ka sira Ala ɲɛ u k'a kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn kɔ dogo bi dɛ a bɛ se ka bɛnbɛnbɛnw kɛ bi a bɛ se ka kow kɛ bi mun ye aw yɛrɛ dungakaw ye nka n'a ye jamana ko kɛ foyi t'aw sɔrɔ foyi maa si tɛ s'aw la mɛ n'aw tora ko nin ye n ka mɔgɔ ye n bɛ nin kɔ dogo n bɛ nin kɛ tan nin ne ka surunna n bɛ nin de nɔfɛ nin ne ka ɲi bi n bɛ nin kɛ tan i bɛ namara kɔni kɛ adamadenw na u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u hakili to jamana na u k'u hakili to kɛcogo u ka baara kɛcogo u ka laɲiniw kɛcogo u bɛ ka fɛn minnu kɛ jamana kɔnɔ ni jamana tɔgɔ la u k'a kɛ sariya kɔnɔna na an kɔni bɛ se ka min f'u ye o y'o ye komi miyɛntɔ ka kuma ti minɛ sogobosoyɔrɔ la anw se nin de ye ka f'u ye n'i ma foyi faamu min kɛra i ɲɛna i sigi k'o filɛ n'i tun y'a fɔ fili ye ko nin ko in bɛ taa laban ta a b'a fɔ ko non tant que i bɛ ka bɛ foyi t'ale sɔrɔ n'i tun y'a Mamari Kamara ɲininka k'a bɛ wele ka jɔ tribunal la a b'a fɔ ko est-ce que e kunkolo bɛ yen min na waati min na an kɔrɔkɛ ne ye Musafa Darabo ye a b'a 12 fili la carburant ni fɛnw bɛɛ lajɛlen armée magasin bɛɛ b'a sagoya la n'i kun k'a ma ko cɛ sabali don dɔ la ko dɔ bɛ se ka kɛ a tun b'a fɔ ko non n'i tun ye Musa Dadisi ɲininka ko don la k'u b'a wele ko président ko fugula b'i kun na a b'a fɔ ko ayi Musa Tarawele jɔra baara la yan fala ye an ka sira Ala ɲɛ n b'a la bi se bɛ n ye n bɛ nin kɛ don dɔ la i bɛ ye bolo wɛrɛ kɔnɔ dɛ jamana ta kɔni o to yen i ka garisɛgɛ min ye i b'o sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma bin maa kan i ma maa tɔɲɔ anw ta kɔni e bilasirali ye bon peut-être bi e fa bɛ ɲɛfɛ se b'a ye a bɛ ka fɛnw kɛ o ka d'aw la nka y'aw miiri minnu fana filɛ bolo la bi dɔw fana fa don dɔw ba don dɔw tɛnɛmuso don dɔw mamuso an yɛrɛ kɔrɔmuso ye fili ye anw ye Balabuguka ye fili ye Balabuguka ye Sabala Sisoko denmuso de don an ka cɛkɔrɔba ɲɛnama de denmuso don Balabugu bɛɛ tulo bɛ ne na Sabala Sisoko den de ye fili ye ni fɛn don ne yɛrɛ ka surun a la parce que n kɔrɔmuso don u ka du ɲɛsinnen don Isabrelakaw ka du de ma Balabugu Balabugu bɛɛ bɛ Sabala Sisoko dɔn cɛkɔrɔba min don a tun bɛ cogo min c'était un vieux intègre ka sɔn k'a yɛrɛ dafalen de tun don voilà mais n'i tun y'a fɔ a ye waati min na a bɛ ministère financier la ko madame i ye nin kɛ nin man ɲi dɛ bi an bɛ k'a fɔ minnu ɲɛna k'u hakili to a la dɛ fala ye fɛn caman marché caman tɛmɛna dɛ ko caman kɛra dɛ u k'a lajɛ dɛ i b'a dɔn min ka jugu jamana mara la ni mɔgɔ tɛ ka kuma i fɛ a bɛ k'e ɲɛna ko mɔgɔ si ɲɛ t'i la k'a sɔrɔ u bɛ k'i to yen de c'est comme ça ni kunkolo degun ka mɔgɔ la e yɛrɛ na k'e kunkolo t'i fari fan dɔ ye e t'i kunkolo jate i fari fan dɔ ye k'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ b'i la a ma fɔ e ɲɛna ko filɛ wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye de kuma tɛ jamana nafolo bɛ e bolo
e bɛ ka jamana mara hakilimaw sigilen u tɛ kuma u tɛ foyi u b'u ka soju kɔnɔ fala maa ɲɛnama min bɛ Mali kɔnɔ n'o tɛ ka kuma bi a ka ca ni ba n'a si ye hɔrɔn tilennen laadiri baarakɛla faso kanuna caman a bɛ Mali kɔnɔ u tɛ ka kuma u bɛ k'an bɛɛ lajɛ an ka fɔtaw an ka kɛtaw an bɛ fɛn min kɛ don o don u bɛ k'an bɛɛ jateminɛ min ka ɲi min man ɲi u bɛ k'a bɛɛ jateminɛ fala ni nin bɛɛ fɔ don sera k'i to diɲɛ na yan i bɛ saya fisaya n'a balo ye o de la fɔ mɔgɔ ɲɛna i tilen n'i y'i tilen i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ Modibo tile minisiri kɔrɔw bɛ yan u balolen don u ma lebu u ma yaada u b'u k'u ka adamadenya kɛ maaw b'u bonya Musa tile minisiri ɲɛnamaw bɛ yan hali ATT tile ni IBK tile minisiri ɲɛnamaw bɛ jamana in kɔnɔ yan u bɛ ka baaraw kɛ u bɛ ka Amadu tɛ nin yan ou bien de hali bi danaya bɛ se ka d'a kan Ablaye Saba ninnu bɛɛ bɛ yan maa minnu ye tilennenya gestion kɛ tilennenya la a ka ca fala ye a caman de bɛ yen mais bi u bɛ k'an bɛɛ lajɛ o ils nous observent ti fɛn fɔ mais a kana k'an ɲɛna ko bɛɛ mago bɔlen u fana bɛ dugawu k'a ka ɲɛ mais fɛn minnu man ɲi u bɛ to k'o fɔ maa dɔw ye aw ka mɔgɔ ye nin kɛ est ce que a y'u ɲininka ni ça c'est bon bon an kɔni bolo nin kɔni de kun don wa min ka jugu o ye anw ye a kana ninnu lamɛn han u y'a kɛ o ma foyi kɛ ka ɲɛ a ye sabali i bɛ dɔ de dɔn i t'a bɛɛ dɔn Ala t'a bɛɛ dɔn ni nɔgɔya maa si kelen ye fala ye n bɛ tɛmɛ nin ye n ka su in na cadeau ye keba ɲuman na cadeau min tɛ se ka di maa ma keba i bɛ taa nin cadeau kelen ye dɛ nin cadeau kelen i bɛ taa n'o ye n'an bɔra yen min ye an ka an ye dɔ fɔ New York taga la an ye dɔ fɔ pankuru sango la aha jamana nɔgɔli ko fala ye Bamakɔ délégation spéciale a ko k'a bɛna pano 30 de sigi Bamakɔ kɔnɔna na yaasa Bamakɔ circulation bɛ se ka nɔgɔya cogo min CFA wari $100,000 o de bɛna na don pano ninnu na an b'a fɔ n Ala k'a ɲɛ u bolo u tun ye yɔrɔ fura minnu daminɛ sanji y'a jira an bɛɛ la k'a fɔ ko Bamakɔ tɛ se ka jɛ a tɛ se ka jɛ kun mun na nɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ nin ye yɔrɔ jumɛn ye ta anw ka pɔn wa pɔn de maritiri Allahu akubaru bon sisan mɔgɔ jumɛn bɛ yen k'o ma ninnu ye sɛ feere la nin yɔrɔ in na ye k'o ma namasa feerelaw sigilen ye délégation spéciale taara siɲɛ joli kɛ ko ninnu ka wuli ka bɔ yen fala an ka viadigi lajɛ halisa mɔgɔ tɛ se ka wuli pɔsu min bɛ ɲamana a wulila ko parce que ko mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ pɔsu wulila bɛ mɔgɔ feerelikɛlaw sigilen tora yen maa si ma n'u lawuli maire baara b'aw bolo dɛ c'est pourquoi ni je le répète y'aw ci a tɛ digi maa la o ka délégation spéciale bila aw nana a tɛ digi maa la tuguni mɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ min don maa 2 o fatura Jalasagukaw fɛ yen dugu min n'a fɔ ma ko Maga min ye nin kalo in tile 3 ye Jalasagu commune kɔnɔna na dugujukɔrɔmugu u yɛlɛla o de kan min ye u ka kɛsu ye n'o ye jɛkulu marifatigi dɔw kɔni mugu ci u la u y'a jira sa k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 21 waati bamanciwale ni jugawale kɛbaaw kɔni taara bin u ka dugu kan dugudenw ani an ye kibaruya minnu sɔrɔ y'a jira k'a fɔ k'u ye baganw caman cɛ moto kulu dɔw jeni ka taa ni dɔw ye ka sɔrɔ ka mugukan wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ wolomasiri tabaw olu sera ka na yɔrɔ la k'a lajɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka kɛ cogo min na fala ye an b'an ka imamu fo n'o ye Udu Kone a n'a ka dan ka Al Umran ka taa se Koromaga ma min ye Mohamed Sangare ye Sanfili Solo ka taa se Burama Traore ma Mohamed Kulubali Seydou Gino min ye Ousmane Gino ye Amidou Gino Bɛnkɛ Kulubali ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Demba Sise an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Yaya Danbele an b'a fana fɔ misiri kɔnɔna na Sidiki Buhari ANP la k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Awaso Sise kɔrɔmuso k'an ka foli bɛ s'a ma Badou Samunu
Elhadj Wezu Kunta, Elhadj Umar Sumare, Elhadj Baba Sila, Amen Nounou Bela Djelenfoka, Seydou Moussa Traoré, Hôpital du Mali, Guichet Kafo, Madame Sike Atousso, Anga Folibe Sama, Professeur Ali Diallo, Atase Ousmane Sima, Oulou Bela Djelenfo, Alani Tonton Alousso Sababou, Si Solo Abdurazak and Ben Barek Kouloufo, Josoni Chou, mi grand frère Basirou Traoré, Kafana Foz, Siga Soni Bamago, Papu Yaya Kafo, mi Gausu Jaraya, and Moussa Jara, Antene Baiba Kwa Meri di District Kornana, Sori Kemenso, and Amadou Gassama, Amenu Numbela Jelefo. Falai Kunyamambo Ramumbe, Cité di Niger Kereflala, Bakangu, Kojiwo Taranai, Umake problème jaja mado fana ka mina marayɔrɔ de y'o ye ji taara n'a bɛɛ lajɛlen ye wa ji kundama tɛmɛ kojugu ko dɔ y'i kunbɔ k'a bɛ taa ɲama in ta ale kun ɲɛna ko fɛn t'a jukɔrɔ kuruntigiw de y'a labɔ koyi donc an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ minɛn minnu bila an ka hakili t'u la nin kalo in tile 7 n'o ye septembre kalo octobre kalo tile 7 ye fala ye CNT a baaraw bɛ daminɛ ntɛnɛn nata min ye Maliki Jaw ye a ye ngamu gosi session d'octobre n'o y'u ka session filanan san kɔnɔna na ko baaraw bɛ daminɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ tun bɛ sen na o de la CNT maaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ten u tun bɛ baara misɛnw na nka min ye session in ye fala ye a bɛna ta baaraba de bɛ yen sabula loi organique minnu taara ni yɛlɛmaba minnu kan ka don jamana kɔnɔna na olu sen b'a la jamanakuntigi k'ale wuli ka bɔ a ka jamanakuntigi la n'a bɛ f'o ma ko processus de destitution jamanakuntigi o kuma bɛna taa bɔ ka bin yala maa min na fɛɛrɛ sigi ni maa min ye katigɛlaya kɛ jamanakuntigiya la yanni an ka taa seli misiri taa seli boulevard la sa kɛ kɛba aw donna tariku la est ce que aw yɛrɛ ma don tariku la kosɛbɛ ten aw kun ɲɛna ko buwa kelen de bɛ don tariku la aw yɛrɛ donna tariku la CNT kɔnɔna na min ye baabu ye dan bɛ se ka sigi jamanakuntigi la wa an bɛ se ka tɛmɛ sariya siraw fɛ k'a wuli ka bɔ yen wa n'an karila ɲɔgɔn na k'o bɛna taa lajɛ min ye gouvernement hakɛ k'a kɛ bɛrɛ bɛnnen ye o bɛ se ka dɔn wa nafa mun bɛ di calatigɛ jɛkulu ma n'a fɔ o ma ko institution u ka sara u ka musaka députéw u ka sara maa minnu bɛna taa bila Sénat kɔnɔna na fala ye ninnu ye baabu la belebelebaw ye wa Sogɛli yɛrɛ fana n'a ka gouvernement bɛna wele bɔgɔ jeninen k'a ye han session d'octobre maaw sigilen don k'a kɔnɔ dɛ a cérémonie d'ouverture o discours min kan ka kɛ Maliki Jaw fɛ lundi nata ni o ye a bɛ kɛ CICB la an b'a bila an ka page ka directement na han radio du parlement o bɛna an n'o bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye nin baara in ye fala ye ja loi organique baden de bɛ CNT la ko hali jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di min ye an ka jamana nafasɔrɔ siraw ye taji minnu bɛ di nafa minnu bɛ di jɔyɔrɔ minnu bɛ di k'olu bɛɛ lajɛlen falenba minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn de bɛ yen o loi organique min bɛ yen bi k'a ka ca dɛ a bɛ 9 bɔ CNT ka session nata ye bɛ sɔn ka ja dɛ sabula ale de bɛna n'a to député bɛna na kɛ joli ye marabolo minnu b'an bolo est ce que an bɛna taa kalata la a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sigiyɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi arrondissement ninnu kalataw bɛna na kɛ cogo di maire kalataw bɛna na kɛ cogo di sénateur kalataw bɛ kɛ cogo di u bɛ kɛ maa hakɛ joli ye maaw bɛ sugandi cogo di nin bɛɛ lajɛlen loi organique de bɛ Maliki Jaw n'a ka cɛdenw bolo kalo 3 nata in na yanni san décembre kalo tile laban cɛ fala olu kan ka o baara de kɛ donc session d'octobre ala ka a dayɛlɛ don yira an na an bɛ Mamadu Baba Dugure fɔ an ka cɛkɔrɔba don ka nuru tɔgɔ filaw k'olu fana fɔ Kayikaw fɛ yen min ye Baba Numanzara ye surtout Sulemani Yatasa ye k'a fɔ Masire Yatasa ye Douanza député an b'a fana fɔ ka Jawara fɔ Sotraka kɔnɔna na Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo Thierno Umar Asi Diallo le génie Siriman Bacili monsieur le maire ka taa se Sori Kɛmɛsoma Bayiba min ye Jaba Siribe k'ale fana fɔ monsieur le ministre Daoudu k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bankaskaw k'olu ye groupe électrogène 2 sɔrɔ Asimi ale y'i bolo fa k'a to ko yaasa min ye Bankaskaw ye u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko groupe électrogène 2 o taara ka di Bankaskaw ma
yaasa kuranko a bɛ se ka basigi u fɛ cogo min na min ye nin kalo in tile 20 ani tubabu kalo salen tile 26 ko groupe taara ka di bakansikaw ma wala in bɛ tali kɛ jamanakuntigi ale tɔgɔla musaka min bɛ yen n'o ye a ka fond social œuvre sociale ye ko groupe 2 in k'a taara o hukumu kɔnɔna na yaasa cogo min na bakansikaw olu bɛ se ka dɛmɛ Ali Traoré an b'a fo Washington kaw fɛ yen Dirisa Kulubali k'a fana fo Fatumata Ba Texas min ye Mohamed Lamine Kokaina Las Vegas kaw fɛ yen Namori ka taa se nin waati na min ye Adama Traoré ma hôtel résidence kɔnɔna na Segu ka Segu kaw bɛɛ lajɛlen fo Mamadu Kokaina Bako ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma Direkaw ɲɛfɔli bɛ ka kɛ olu ɲɛna u ka école ko la denmisɛnnin minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye olu bɛ se cogo min na ka kalan kɛ cogo min na Direi kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ in ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ Direi min ye octobre kalo tile 2 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Barikobe o école groupe scolaire Barikobe kɔnɔna na baara ninnu ye tali kɛ o la o de la sa yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ sa n'olu bilalen don nin baara in na a kɛkun ye sa dugudenw n'o ye denmisɛnnin ninnu ye olu ka kalanko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baara minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ denmisɛnninnakaw ye denmisɛnnin minnu ni se t'u somaw ye k'olu dɛmɛ u bɛ se ka don école ko la cogo min na lajɛ in dugu maa ɲɛnama bɛɛ lajɛlen b'a kɛnɛ kan ka taa fara école ale dɛmɛbaga jɛkuluw kan Maliki Berete Nɔgantino Maliki k'an b'a fo bɛndenya kɔnɔna na Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa Basabugukaw Gabriel an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Kabel Traoré Ari Traoré Kunube Jama Kulubali Senu Bakɔrɔ ka taa se Salifu Kunare ma Jisumale k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bunani Bakɔrɛ Semega k'olu fo Aïda Sumare Agibu Konanji Segukaw fɛ yen Faliri Boli k'a fana fo Aïda Kante min ye honorable Amadou Kulubali ye k'an ka foli bɛ se a ma Gawokaw fɛ yen Sugukura o Kurumbo Karila min ye Sugukura in ye ale Kurumbo Karila kunungo Bulugujɛkaw olu fɛ yen min ye nin Sugukura in ye sa a sigikun ye min ye dɔ ka se ka fara Gawo sɔrɔ ka cogo min na Gawo ni Burɛmu ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni kɛkun ye sa u bɛ se cogo min na ka fɛ min ye kiosque tan ye moto n'o ye katakatani ye o fana b'a a la ka d'u ma muso minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ sa ka nakɔ sɛnɛ kɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ani feere olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na a kɛkun ye sa min ye sigidala mɔgɔw ye olu yɛrɛ bɛ se ka yiriwali kɛ cogo min na sugu in ale kɔni musakaw bɔra Norvège kaw fɛ u ka bolofara min bɛ yen sa n'o o ye Amasɔdi ye o de kɔni kɛlen don ka baara in sigi sen kan dunko juguya ni yurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o tile maaw bɛ Segukaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ mun na yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Segukaw ye maa minnu bɛ yen ni faama jɔyɔrɔ b'u bolo u k'u yɛrɛ minɛ faso nafolo ma surafɛn dugumafɛn a bɛɛ lajɛlen ka wari jagoya bɔ maaw kun ka dunko juguya ni yurugu ta ka ɲɛsin faso wagande ma o bɛ se ka dɔgɔya cogo min kalan in kɛkun ye o ye aw b'a fɔ min ma sa ko enrichissement illicite k'i yɛrɛ kɛ baana ye ni jamana nafolo ye Segukaw tile 2 baara in bɛ tali kɛ o la u y'a yira sa ko maa 100 o de b'a kɛnɛ kan kalan in bɛ ka kɛ olu kunna musow b'a la denmisɛnninw b'a la dugutigiw b'a la sigida maaw bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen b'a la an bɛ maraka fo min ye délégué Boubacar Monzon Traoré Sala Babi Yeli Sissogo min ye Modibo Tunkara ye Burama Sissogo Burama Sire Kulubali Kra ka taa se Tchad ma Clédou ferme Tchad k'a fo Chine Basurubala Segu k'ale fana fo k'a wale ɲuman dɔn fala ye an bɛ to Segu Segukaw u ka chambre de commerce ɲɛma n'o ye Dugure ye DPA ɲɛmaaba ale ni Segu yɛrɛmarakafo Segu yɛrɛ région ɲɛmaaba n'o ye Baba Kumana ye gouverneur ye olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu bɛ Segu kɔnɔna na ni sanji kɔni ko gɛlɛya sera olu ma ko yaasa olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min u ye compte dɔ dayɛlɛ n'o ye warimara yɔrɔ ye DPA yɛrɛ ale ye miliyɔn 4 di ko k'o kɛ ka Segu maa minnu n'olu ye sanjiko gɛlɛya sɔrɔ Segu kɔnɔna na ko k'olu dɛmɛ min ye compte ye sa n'i b'a fɛ ka Segukaw dɛmɛ ou bien ka siniserew dɛmɛ n'i ye wari bila aw kɔnɔ i b'a ta ka taa di gouverneur ma walima i bɛ taa n'a ye chambre de commerce la yaasa ka dɔn k'a fɔ ko i ye wari bila compte in kɔnɔ compte in ale kɔni bɛ BNDA de la Segukaw olu fɛ yen maɲi na a yera k'a fɔ ko nin waati in na fala ye ko fɛnw sɔngɔ jiginnen don maɲinakaw fɛ yen sɔngɔ jigin k'a bɛ se ka ɲɛfɔ han ni fɛn ti ka sa a ti ka bɔ a nɔ na a bɛ kɛ cogo di
20 litres tulu o ye 20 ye nka o taara yɛrɛ sɔrɔ sisan 500 bɔra a la 500 bɔra 20 na min ye sukaro o 50 kilogramme o kun ye 6000 ye o nana yɛrɛ sɔrɔ sisan 5600 la yɔrɔ dɔ la 5700 o sɔngɔ ko fana jiginna fɛn wɛrɛ min jiginna o kɔfɛ tuguni o ye nɔnɔ ye ale ni malo ko n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka malo saya 6000 4000 ani 500 do ni waati in na k'a sɔrɔ waati la a kun bɛ nin kana feere u ma sa min ye 5800 ye ko nin waati in na kɔni nin sɔngɔ ninnu jiginnen don kosɛbɛ mayinakaw fɛ yen sabula ko min ye gɛlɛya n'a ta bɛɛ mais u bɛɛ la dugudenw u ko ko gɛlɛya bɛ yen sanji o de kɛlen don k'a to mɔgɔw tɛ ka se ka bɔ u nɔ na nin waati in na sɛnɛfɛnw olu fana ma sɔn fɔlɔ o kɛlen don ka dugudenw kɔni bali ka baara kɛ nin minɛn ninnu min ye studio tamani ye ale ye laselikan fana k'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni bɛ ka kɛ bi u ka suguw kɔnɔna ye alu badara nana ka se k'a fɔ min ye alu nanpe k'ale fana fɔ Jacqueline Konare attaché Dumbuya Conakry ministère la k'o fɔ tanti Mariam Samake an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka tonton Ci Jakite fɔ min ye Mokhtar Dunyo ye Périou Bagindakaw fɛ yen Bakari Kante Master Sumi Ma Berté Doni Brasco ka taa se Baba Maïga ma Prince ni Bubula k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye Mas ni Jagina k'olu fɔ Voix du Mali kɔnɔna na Bedi tɔgɔ ani Amdalayi Isa k'olu fana fɔ MPJ Jara Isa Kaba Fanta Tomata Amadu Lasana Konare ka ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ école Kalajata maaw an tɛ ɲinɛ u kɔ an b'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn Dr Salim Kante n'a ka maaw Aba Titanic kɔnɔna na dibiteri Banamba maaw k'olu fana fɔ pressing Dagdag an tɛ ɲinɛ u kɔ Kanute n'a ka baarakɛlaw Sadi 26 mars kɔfɛ Jeka Optique Amdalayi Aseyi k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Mali Fura n'o ye Omo Kasum Dumbuya n'a ka maaw ye honorable Kose Tera k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Sama transfert mɔgɔw k'u fɔ Lasana Kone Savana Malik Bazoum ka ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye kɔkan kibaruya dɔw bɛ yen min ye Senegalikaw ka jamanakuntigi ye ale bɛ k'i kanbɔ han kɛlen don k'i kanbɔ jamanakuntigi député Kalata nɔfɛ ko yaasa a ka kɛ cɛbɔ ye n'o ye Ba Maki ye Macky Sall Kalata min kan ka kɛ wɔlɔfɔw fɛ yen k'a semina na y'o la novembre kalo nata in o tile 17 u ka farancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa fana n'o o ye Ousmane Sonko ye ale fana kɛlen don cɛbɔ ye o ko in kɛnɛ kan ye u bɛɛ lajɛlen kɔni e ko u tɛna kɛ tête de liste ye wa yaasa u ka tɔndenw olu bɛ se cogo min na ka se sɔrɔ u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a labɛnw kɔni ni laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ko hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka mun fɔ o la o y'o ye k'a jira fana k'a fɔ Israël ni Iran olu fana kun karilen don ɲɔgɔn na nin waati in na nka bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don k'a ko kɔnɔ sabula min ye Israël ye ale kɔni wuli kɛra Iran fɛ ka taa se ale ma k'a ka yɔrɔw k'olu caman k'olu kari Falaye halisa kɔkan kibaruyaw la Américains bɛ k'u sɛnsɛn ka taa u ka jamana ale taabolo filanan nɔfɛ débat filanan nɔfɛ Donald Trump ale ni Kamala Harris olu ni ɲɔgɔn cɛ Burkinakaw fɛ sa don min bɛ yen n'o o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko maaw ka kɛ u ka jamana fɛnw fɛ a kɛkun ye min ye sa o baaraw kɔni sigilen don sen kan Burkinakaw fɛ yen yɛrɛfɛnw k'olu kɛ k'olu don ba la ka kɛ ni Toma Sankara ka laɲini ye IS jamanaw fana olu fana ye wulikajɔ kɛ Falaye wulikajɔ min n'o bɛ tali kɛ sa ko passeport ko u bɛna o sigi sen kan yaasa jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na k'a ka passeport sɔrɔ min ye Idriss Déby denkɛ ye n'o ye Mamad Idriss Déby ye ko ale kɔni bɛ sɔn ka taa Faransikaw fɛ yen han francophonie o ka lajɛ min bɛ yen n'o ye 19nan ye k'ale na ye o kɛnɛ kan anw kɔni an ma dala n'anw bɛ ye han o t'anw ta kɛnɛ ye walima an kan ka taa de an bɛ dɔ bila ka taa maa si tɛ taa ayiwa o kɔni o ma ɲi dɛ Coupe d'Afrique o hukumu kɔnɔna na an ka entraîneur k'a bɛna liste bɔ han kari nata yen k'a bɛ liste bɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 waati fédération siège la Mali ale ni Guinée Bissau kan ka jouer taali ni segili la o baaraw olu labɛnw bɛ sen na an b'a dɔn fana k'a fɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ ye an ka maa minnu bɛ nɛgɛsoboliko kunna
olu fana ye baaraba kɛ nɛgɛsobolilaw ka tɔnba min bɛ yen sa u taara o ɲɔgɔn ye la an sera ka don o la ka se ka ɲɛmaa dankan filanan k'o sɔrɔ min ye Sidi Bagayogo ye a n'a ka cɛ dɔw an b'u fɔ k'u waleɲumandɔn ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka se ka o baaraba in k'o kɛ jamana ale tɔgɔ la Faransi jamanakuntigi k'u tun b'a fɛ k'ale wuli mais min ye wasabulon maaw ye u ma sɔn u ko k'a tɛ se ka wuli nin waati in na sabula maa minnu tun kan ka bolokɔrɔta kɛ maa 50 ni kɔ u y'a jira k'a fɔ sa ko olu kɔni olu tɛ fɛ a ka bɔ a nɔ na cogoya si la k'a ka to yen 15 dɔrɔn de sɔrɔla mun ko ko a ka bɔ a nɔ na donc an sera ka mun sɔrɔ su in na sabula an ka maa welelen ma na hakili la k'a fɔ heure kelen in kɔnɔna na maaw ma ɲɛnafin min ye kibaruya minnu tun bɛ an bolo a la belebelebaw ye nin ye bi su in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn anw y'a jira ko an bɛna nɛgɛjurutigiw ta la nka an ɲɛ b'a la an ka minɛnw an ka groupe yɛrɛ bɛ ka an kɔrikɔri a bɛ k'an kɔri an n'a su in na ta bila yan yaasa sini mais Falaye aw taara Sanankɔrɔba aw nana aw ko anw ma ko kalo 4 ko kuranko bɛ ɲɛnabɔ bon sisan an bɛ se minisiri ma k'a ɲininka baara bɛ cogo di Sanankɔrɔba ani pano ninnu baaraw bɛ cogo min na pour que an ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la pour que an ka mɔgɔw kɔni la kunnafoni parce que minisiri yɛrɛ de ko a don ko kalo 4 o de ma fɔ a don wa kalo 4 ko kuran kun fɔlɔ bɛ dili daminɛ mɔgɔw ma bon sisan baara bɛ cogo di komi kuran yɛrɛ kun tile filanama in a kun bɛ ka taa heure 12 yɔrɔ la nka kunun ni kunna sini an y'a ye k'a fɔ a nana a seginna fo kɔfɛ tuguni mɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ fiyewu yɛrɛ tuguni donc a ka ɲɛfɔli kɛ baara bɛ taabolo min na ani munna kuran tigɛli bɛ ka juguya ka taa fɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ ka sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka bɔ kuran tigɛ la cogo min na et puis an bɛ min fɔ a ye Falaye ni kuran tɛ sɔrɔ pɔnba 3 min bɛ Bamako maaw lajɛ yɔrɔba minnu bɛ Bamako u ka lampadaires ɲini ka don olu la kuran tɛ se ka kɛ ka tigɛ an ka pɔnw kan sisan a maɲi hali dɔɔni an bɛ tagabolo min na kɛnɛ ni viaduc in yɛrɛ sira in bɔra a la sira foyi tɛ Bamako kɔnɔna na ko kuran bɛ mɛnɛ su ni tile yɔrɔ min donc u k'a lajɛ u ka lampadaires san u k'o don pɔn ninnu na maaw bɛ tɛmɛ yɔrɔba minnu fɛ u k'u kɛ lampadaires ye yanni kuranko ka basigi n'o tɛ an filɛ ka taa sira min fɛ nin ye hali finitigilakaw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min na pour que a ka lafiya u bolo fo yelen ka kɛ ni yelenko tɛ ɲɛnabɔ u ka lampadaire ɲini ka don yɔrɔw la sira minnu bɛ yen n'olu bɛ quartiers bila ɲɔgɔn na maaw ka se ka baara hali denmisɛnninw yɛrɛ école ta minnu filɛ labɛn na nin ye a n'a tun na se ka taa leçon ta o lampadaires kɔrɔ mɔgɔw na se ka lafiya dɔɔni n'o tɛ i bɛ yɛlɛ pɔn kan pɔn fankelen bɛ dibi la fankelen bɛ yelen na ou bien i b'i to pɔn kan pɔn yɛrɛ bɛɛ bɛ sin ka bin dibi la ten donc an bɛ sira min kan sisan an bɛ fɛ ka lakana min ɲini an bɛ fɛ ka baara minnu kɛ u k'a lajɛ u ka lampadaires solaires ɲini u k'o don pɔn 3 in na yaasa u bɛ se ka bɔ dibi la cogo min o dibilama cɛ man ɲi kɛnɛw bɛ kɛnɛ na Bamako kɔnɔ bi lampadaire kan ka taa sigi o la sunkalo kɔnɔna na olu yɛrɛ tun ye yɔrɔ dɔw ta misiriw ni fɛnw ta k'u bɛ lampadaire don o ko fana kɛra cogo di munna o ma laban an bɛ nin bɛɛ de ɲininkali kɛ u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye parce que kuranko in tant que a ma ɲɛnabɔ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye mɔgɔw y'u muɲu mɔgɔw sabalila mais fɛn dɔw bɛ yen olu ka sigi sen kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko baara a bɛ ka kɛ n'o y'a sɔrɔ minisiri yɛrɛ de ye blocage ye o fana ka fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que baara fana tɛ se ka to mɔgɔ kelen kama maliyɛn ka ca o ma dɔ wɛrɛ ka na o fana ka na lajɛ o bɛ se ka min kɛ an bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na cogo min na n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw ɲɛ jɔlen don faamaw la nin ko in na u k'a lajɛ duguduguma kuma de ye nin dɛ an kɔni bɛ k'a fɔ aw k'a mɛn min bɛ ka fɔ duguma fantanw fɛ se tɛ minnu ye n'olu kumakan de ye an bɛ k'a fɔ aw ye aw k'a mɛn yanni a ka na a fɔ ko a balila aw la mɔgɔw bɛ ka nin de fɔ duguma k'aw ko kalo 4 tɛmɛnen filɛ ko foyi tɛ ka kɛ yelen kan ka kɛ yɔrɔba minnu na yelen tɛ ka kɛ ni kuran tɛ sɔrɔ lampadaire bɛ sɔrɔ o ka kɛ yɔrɔw la o bɛ se ka ɲɛ cogo min na Falaye an bɛ su in na ta bila yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 jira an na kibaruya kura an bɛ se ka olu da aw tulo kan cogo min na ala k'an bɔ su la ala ka dugu ɲuman jɛ.